Ame bela jeli fuka bela jeli wala nyumano ne la la sigi mi na make tene fuka tabla jumadu yawla aywa komi kunu koni bara kunteni no kabeni nueli ni obena chrétien uluka nyene sili nyene mali o de kera sababu o muyi no bena dimanche re konima aywa jamana nyemo wi tene no ko feneke dunyi domi no be fara nueli ka yasa ala wulu kelen kofe mawo be se ka wula fe tuga mina o ko so konna la o kera sababu ye kunu amadu kenen nunu kane no nga o te bashi bi koni ni an ka dogo kun damne baraw ye abe fuli ni wala nyumano ko ke ka nyeshi bela jelema ewa lada do ni anduna ni no kanu ni dembo abe ru bela jelefu ka Gilles Sempara fo ata se député mfa Sempara ka fu ka wala nyumano wa mi manju Sempara ni wati na amafu wa busuru Sempara ka bela jelefu ka bela jele wala nyumano wa Kalilu Sempara fo ata se minen Sempara ma Sempara la duba ambe abela jelefu bomako fo minye banamba ambe amara bela jelefu ni wati na ka foroka jeli ambe kone nyele dogoke be arefu ka wala nyumano fo ata se mi metalike mineni Sempara wa mi metalike ma mi bala trawure ma fe ka foti ka fene fuka wala nyumano fo kata se ye ko ni ma fa nu bela jele fuka nu bela jele wala nyumano gausu dambe ale fene be anta mi ye kini ba fe sisa ni watina ame bela jele fu fe so wala mana nyi mi to fo ama mi to fo ame be fuka bela jele wala nyumano ni watina na taranga michel mbere ambaye ale fu umaru togo fo kata se musa tungara aka baraka nyumo ale ni wa izako kasuge ni wati na ambe nu bela jelen fu foli temele ko fe sisa maliko ka fukata se francini wa jamana woro ma munu ni olube tu anko ni wati nuna aywa ameta munu ni olube ka ande me anga bara nuna aywa ni o yesu ko no yi mi meta like universal media Kalilu Sempara anga ta leka boutique la kana universal media jen izini ba o ka menen mamba o soro yoruba universal media ko la dege na tigi manga minanyumango jalaka to universal media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minanyuma dama woloma kana di jamana denw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la universal media ta ye wasa dan ye tele sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batterima ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen universel media i ye ko ye fɔ ko ban universel media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 universel media minanimango tabali dambali segenbali lategebali ame befo ka bela jele walimando ni watina ina kumi anya fotoga mina seben folo mi no obanye ko o de soir de Bamako alebe boko ba duru keme kononton ani bidru ni nanina so malaina soir de Bamako alebina isoni sigi bi ame wati mina bi ka beni ni oye baloko gele ami ni o re koni ba anka jamana kono iba ka fo jamana nyemo olu koni ya la nyini yasa ka sega anga sugu olu be se ka balo sɔrɔ togoya min na kabini décembre kalo tile 21 sanba fila ani 22 gouvernement jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye sariya kura ta sariya min b'a se ka kɛ sababu ye ayiwa min b'a to balo minnu no olu bɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan ka se ka o baara ninnu ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ i b'a ye k'a fɔ min ye bataki min ni a dira douanier a ɲɛmɔgɔw olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o kɛra min ye douanier ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fɛ ni a bɛ f'u ma ko directeur général de douane ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw
olu kɔni ye laseli kɛ laseli min b'a yira k'a fɔ balo minnu bɛ bɔ ka taa kɔ kan ka se ka olu yɛrɛ kɔni jɔ cogoya min na i b'a ye douane ɲɛma ayiwa min ye inspecteur général Amadou Konate ale fana ye wele bila a ka cɛdenw ma minnu ni olu ye douane ɲɛma ye an ka jamana kɔnɔna a fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa jamana ɲɛmaaw olu ye laɲini min kɛ ayiwa o laɲini o bɛ se ka bɔ a sira fɛ cogoya min na ni o bɛ tali kɛ bataki kɔnɔna la n'a bɛ fɔ min ma ko lettre circulaire ale fana ye wele bila a ka cɛdenw ma i na komi an y'a fɔ cogoya min na dɔgɔkun o dɔgɔkun baara minnu bɛ ka kɛ ka bɛn n'o kadira ye min ye ka se ka balo ninnu olu bɔbaliya wa a ka se ka olu yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ ale yɛrɛ kɔni ɲɛna bi nin baara minnu ni a kɛlen bɛ ka ɲini u fɛ a kɛlen bɛ ka tɔnɔba nafaba de kɔni sigi a kan o de la i y'a ye k'a fɔ bi a ye ɲinini kɛ nin baara ninnu ani baara foyi man ka fara ɲɔgɔn kan u ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka jateminɛ kɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na yaasa jamana ɲɛmɔgɔw olu y'a fɔ cogoya min na min ye anw yɛrɛ ka sugu ye olu bɛ se ka min ye balo sɔrɔ cogoya min na maliden yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka balo sɔrɔ cogoya min na ka kɛ an ka dagaw kɔnɔna la y'a ye k'a fɔ nin hakilina mun talen filɛ a bɛna kɛ sababuba ye min ye an ka jamana kɔnɔna a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lakana cogoya min na a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye maliden minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni tɛ an ka balo dun olu yɛrɛ bɛ se ka an yɛrɛ ka balo sɛnɛlenw ka se ka olu yɛrɛ kɔni dun cogoya min na min ye sɔngɔko yɛrɛ fɛnɛ ta ye sa se tɛ anw minnu ye a bɛna se ka kɛ sababu ye balo olu bɛna sɔrɔ sɔngɔ la sɔngɔ min n'o bɛ bɛn anw fantanw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma yaasa anw n'an ka denbayaw olu fɛnɛ bɛ se ka dumuni kɛ cogoya min na fasiri a sɛbɛnna Umaru Angoyiba fɛ an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔna la halisa an bɛ to soir de Bamako kɔnɔna la Yusuf Konate ale bi i da don min bɛ tali kɛ sugu min ni san laban ni a bɛ jɔ n'o o ye an ka jagokɛla caman yɛrɛ kɔni fɛ a misɛman fara kumaba kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ kɛ ACI 2000 yɛrɛ kɔni kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ɲinɛnta a kɛra kɔlɔlɔ dan ye ka ɲɛsin jagokɛlaw yɛrɛ kɔni ma ka bɛn ni dimanche ye ka taa tɛnɛn sɔgɔmada yɛrɛ kɔni na ni o ye décembre kalo tile 26 ye i b'a ye k'a fɔ tiɲɛni kɔni min kɛra a barika a bonyara kojugu a bɛ t'i jɔ fo 100 000 ɲɔgɔnna si la an y'a fɔ san o san maaw de bɛ bɔ Burkina fo ka bɔ Côte d'Ivoire Niger ani Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na yaasa ka na sugu sigi sugu min kɔnɔna la u bɛ feerefɛnw ka se ka olu bila sɔngɔ damatɛmɛ jɛ yɛrɛ kɔnɔna na n'a bɛ fɔ mun ma ko solde ani promotion yaasa malidenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka sanni kɛ cogoya min na o hukumu kelen n'o nisɔndiya kelen nin kɔnɔna la maaw bɔra diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na yaasa ka na nin sugu kɔfɔlen n'a bɛ jɔ ACI kɔnɔna la ko o jɔ cogoya min na nka ɲinɛnta a wolola kɔlɔlɔ min ni maa si yɛrɛ kun sigilen tɛ n'a ye a kɛra gɛlɛyaba ani tɔɔrɔ ka ɲɛsin feerekɛlaw yɛrɛ kɔni ma i b'a ye maa dɔ bɛ ale kɔni ye a ka nimisa yɛrɛ kɔni yira ni ale kun ye nɔrabila ye président chambre de commerce maa ɲɛma mun bɛ yen bi o ka ciden kɔni kun don ale y'a yira k'a fɔ nin ye dusumakasi koba de ka ɲɛsin jagokɛlaw ani maliden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma maa dɔ fɛnɛ bɛ yen ale b'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔra a ka sugu kɔrɔ ka bɛn ni su kanɲɛ 23 waati ye sɔgɔmada joona de fɛ i b'a ye k'a fɔ wele bilala ale ma k'ale ka jagofɛn k'a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra tasuma ye n'o ye Leila Jara i b'a ye k'a fɔ Leila Jara ale kɔni ye fini feerela ye nka a ye mun ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o de ye ka se ka u ɲɛ ko o jɔ olu la min ye dɛmɛ ye ɲɔtɛ an bɛ waati min na nin kɛra gɛlɛyaba ye gɛlɛya min ni u t'a dan yɛrɛ kɔni dɔn ale kɔni ye a bolofɛn a bɛɛ lajɛlen hali den kelen o ma to yen ale a bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna tasuma yɛrɛ kɔni fɛ nka a t'a dɔn tasuma in a nana sababu min kɔni na nka min bɛ tali kɛ commerçant caman na olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a fɔ nin fɔcogoya la nka ka tila ka jalaki ta tuguni ni o bɛ bin n'o ye protection civile maaw yɛrɛ kɔni kan bari olu kɔni sigilen b'u da la gazi t'u bolo ji t'u bolo tasuma yɛrɛ kɔni wulila foyi den kelen ma se ka kɛ ka tasuma in faga Mamadu Sise nin kɛra ale yɛrɛ kɔni ka kuma ye i b'a ye jagokɛla wɛrɛ kɔni y'a fɔ ɲininiw bɛ sen na yaasa a ko nana cogoya min na ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ o la ko n'i y'a jateminɛ tiɲɛni min donna jagokɛlaw kun n'i ko k'i b'a wari lajɛ a bɛ t'i jɔ fo 100 000 ɲɔgɔnna si la nka min ye maa si den kelen kɔni ni ma to a la maa 3 olu yɛrɛ kɔni joginna n'o olu cɛra ka taa kɛnɛyasow la yaasa ka se ka kɛnɛya baaraw kɛ dunan dɔ tun b'a la ni ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɔra Lomé yaasa ka se ka u sen don nin sugu kofɔlen in na i b'a ye k'a fɔ olu ka feerefɛnw téléphone ordinateur fo ka taa se frigo ma a bɛɛ lajɛlen de kɔni jenina olu ma se ka fɛn den kelen sɔrɔ u bolo u y'u ka dusumakasi an'u ka ɲɛji misɛnmisɛnw olu kɔni yera ka se ka o dusumakasiw yira cogoya min na fasiri a sɛbɛnna Yusuf Konate fɛ an ye min sama ka bɔ soir de Bamako ale yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la
Kabo soir de Makola amena Nouvelle Horizon ni ale nyera kurai ibaye bi ambe wati mina jamana ndigila ko uluka nyema sola kene ala ni ubetalike chef d'état major général la aywa ale koni ye mi metalike wele sebena na be fo mi ko invitation kabo ambalima jamana mi ni oye Mauritanie olu yɛrɛ kɔni yɔrɔ la u ka min bɛ tali kɛ u ka chef de division ni ale général de division n'o ye El Muktar Bela Chaban ye wa ka ɲɛsin anw ka chef d'état major général ma Umar Jara kɔni ye taama kɛ min ye ka taa se Mauritanie dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la décembre kalo tile 19 ka taa bila tile 23 la a ko taama in kɔni bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye badenya ni sindiya min n'o o bɛ Mali ale ni Mauritanie yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilakaw ka hukumu kɔnɔna la ka se ka o kolo don cogoya min na jamana fila ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛlenw na hali ni gɛlɛya misɛnninw ayiwa olu yɛrɛ kɔni nana ni a bɛ maa hakili jigin marisi kalo tile 5 ka taa bila tile 6 kɔni na ni o kɛra El Atayi mara yɛrɛ kɔni na i b'a ye min ye ayiwa caman n'o min bɛ tali kɛ ayiwa Mauritaniens dɔw la ayiwa olu ka taama sen fɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa kɔlɔlɔ dɔw kɔni y'u sɔrɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ o kɛra sababu ye ka se ka gɛlɛya dɔɔni don Mali ale ni Mauritanie jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kalo damadɔ yanni o fɛnɛ cɛ ni o bɛ tali kɛ janvier kalo yɛrɛ kɔni na i b'a ye o ɲɔgɔnna si kelen o de ye min ye Mauritaniens dɔw sɔrɔ ayiwa Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra gɛlɛya ye jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ u ye baara ɲɔgɔnyaw kɔni nun don o kɔfɛ n'a bɛ fɔ min ma ko mission diplomatique o kɛra jamana fila in bɛɛ fɛ Mauritanie fo ka taa se Mali yɛrɛ kɔni ma o de y'a to u ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn dɔ kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko memorandum o kɛra sababu ye ka se ka dayɛlɛnni kɛ a bɛ fɔ min ma ko cadre conjoint ayiwa ni u ye ɲɔgɔn yew kɛ ka se ka fangaw k'olu fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan min b'a to kunnafoniw olu fɛnɛ bɛ se ka tila jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa nin wale nasuguya ninnu bɛ se ka kɔli cogoya min na ka bɔ jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen kan o de sen fɛ i b'a ye k'a fɔ u y'a laɲini ka se ka min ye yaala ye zolindaw wa min ye ka se ka jateminɛw k'olu baaraw k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fɔ mun ma patrouille conjointe wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Mauritanie olu dancɛ yɛrɛ kɔni na i b'a ye bi nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a kɔni baara fɔlɔ kɛra n'o ye Abdoulaye Diop fɛ ni ale ye Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ olu ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma i b'a ye nin taama ninnu kɔnɔna la a yera tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka général min taara n'o ye Mauritanie jamana kan ayiwa a bɛ don Abdoulaye Diop ale ka taama kelen ninnu kɔnɔna la a kun ye ka se ka sigi ka kuma kɛ min bɛ tali kɛ Mauritanie jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ani ni Mali yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa yaasa faraɲɔgɔnkanw an bɛ se ka kɛ kulu ye ka se ka banbacu o kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na i b'a ye jɛkulu min kɔni taara Mauritanie Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ayiwa o kɔni ye fɛn caman ka se ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw ni Mauritanie finitigilakaw olu bɛ se ka u fanga kɛ kelen ye cogoya min na yaasa min ye ni gɛlɛya wale minnu bɛ ka kɛ an ka jamana ni Mauritanie dancɛw la ale ni min ye ayiwa jadi wale min fɛnɛ bɛ ka kɛ yen nɔ i b'a ye kumaɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna la tɛgɛnɔw kɔni olu bilala sɛbɛnna ayiwa hakili jiginna i b'a ye waati tɛmɛlenw na gɛlɛya fɛnɛ tuguni min ni o donna Mali ni Mauritanie yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛ tali kɛ dancɛ min yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔ ye Nara mara ye fo ka taa se Tɔnbukutu yɛrɛ kɔni ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw bɛna tiɲɛni kɛ anw ka jamana kɔnɔ u bɛ sɔrɔ ka boli ka taa min ye Mauritanie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la walima u bɛ bɔ Mauritanie ka na tiɲɛni kɛ anw ka jamana kɔni kɔnɔna la nka ko ninnu bɛɛ lajɛlen faamuyalen waati min na ayiwa o kɛra sababu ye a waati la hali taama a kun kɛlen bɛ gɛlɛya ye Mali yɛrɛ kɔni ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ bari maa caman yɛrɛ tun bɛ n'olu ye maliden ye olu yɛrɛ a kun ɲinina ko olu tɛ don Mauritanie yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ya fo ka taa kɛ bɛnkan de kɔni sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ nka bi laɲini ye min ye o de ye ka se ka baara ɲɔgɔnya finitigilakaw olu ka fan fɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali ale ni Mauritanie yaasa jamana ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi ni gɛlɛya wale ale ni banbaci wale olu ma cogoya min na Fasiri sɛbɛnna Mahamani Ture fɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la ɲɛda kura ka bɔ yen Mali Prime ale fɛnɛ kɔni min ye wa Fasiri kɔnɔna la olu ye i da don bi an bɛ waati min na malidenw yɛrɛ kɔni olu bɛ siran ayiwa ale ni ayiwa dɛsɛ o kɔni de ni ɲɔgɔn cɛ
ni donna an ka dugubaw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ bi min bɛ tali kɛ antenne na n'i ma min ye sow sanfɛ i b'a sɔrɔ ayiwa dɔw kɛlen bɛ ka du kunturu yɛrɛ de jɔ antenne yɛrɛ kɔni b'o kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o antenne ninnu i b'a sɔrɔ a dɔw gardien yɛrɛ kɔni sigilen bɛ olu kunna su ani tile olu kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen b'o ma nka an bɛ ka kuma ni jɔnw ye ayiwa telefɔni ciso minnu bɛ an fɛ yan nɔ ni o ye orange fo ka taa se ale ni malitel yɛrɛ kɔni ma ayiwa a caman kɔni ye nin baarakɛyɔrɔ ninnu de kɔni ta ye fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa min ye ka se ka malidenw ayiwa min ye telefɔni ciko ɲuman olu bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na ka sɔrɔ gɛlɛya ma don a la ayiwa o de bɛ ka kɛ sababu ye antenne ninnu a bɛ sigila fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na wariw kɔni bɛ ka bɔ ayiwa ka se ka nin antenne n'a ma sigi dɔ ka so sanfɛ a bɛ sigi min ye dugukolo dɔ bɛ san u yɛrɛ fɛ maaw yɛrɛ kɔni cɛla ka se ka o sigi yen nɔ nka i b'a ye kɛrɛfɛmaaw olu kɔni ta ye jɔrɔ ayiwa ani siran dan yɛrɛ de kɔni ye bi an bɛ waati min na bari maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ hali ni o y'a sɔrɔ a tɛ ka fɛn ko olu yɛrɛ kɔni na bi nka don n'a nataw la e ko nin tɛna kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin maaw ka kɛnɛya ma wa o de kama min ye ayiwa Mali Plume ye olu kɔni ye taama kɛ ka se ka maliden caman kɔni ɲininka komini wɔɔrɔnan na Sɔgɔrɔji i b'a ye n'an taara kulu sanfɛla min bɛ yen nɔ antenne belebele fila k'u jɔ k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma mɛtiri 300 dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ye orange ta ye wa dɔw yɛrɛ kɔni ye malitel yɛrɛ kɔni ta ye nka ɲininkali minnu yɛrɛ kɔni kɛra min ye sigiɲɔgɔn na wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Musa Sisago ye ale ɲininkara yalima ni antenne a jɔra a togoya jumɛn ale kɔni y'a yira k'a fɔ a bɛ jɔra togoya min kɔnɔna la ale ma se ka ɲɛfɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la ko kelen kɔni ye orange ta ye kelen ye malitel ta ye a y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ale yɛrɛ kɔni jɔrɔlenba don bari n'i ye ni réseau nasuguya ninnu walima ni antenne ba nasuguya ninnu kɔni ye i ka yɔrɔ kɔni na ayiwa siga foyi t'a la a bɛna kɛ gɛlɛya ye don dɔ la ka se anw ka kɛnɛya kɔni ma ayiwa bi an bɛ waati min na olu kɔni ma tɔɔrɔ foyi sɔrɔ a la nka sini olu yɛrɛ kɔni a bɛna kɛ cogo di i b'a ye ka b'o la u taara Lafiyabugu baroda dɔ kɛra n'o o ye Lafiyabugu ACI kɔnɔna ye komini n'o o ye naaninan yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ maa min ɲininkara ye o de ye Madamu Jalo Madina ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ni ayiwa installation ninnu b'o olu kɛrɛfɛ a bɛ waati jan bɔ min ye orange yɛrɛ kɔni tɛ i b'a ye k'a fɔ ni antenne ninnu kɔni bɛ yen nɔ ayiwa olu kɔni se foyi den kelen kɔni t'a la bari ka d'a kan orange yɛrɛ kɔni ye dugukolo in de san ayiwa k'a bila n'o o ye a ka antenne ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni don yen nɔ nka min ye kuma ye olu kɔni bɛ se ka o dɔrɔn de fɔ u da la ɲɛfɔli u bɛ se k'o kɛ nka se foyi t'u ye k'a fɔ a ye wuli ka bɔ anw da la nka u b'a dɔn don n'a nataw la min bɛ tali kɛ gɛlɛyala ka taa olu ka kɛnɛya yɛrɛ kɔni ta fanfɛla la siga foyi t'a la olu yɛrɛ kɔni sigilen bɛ n'o ye nka bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ bi olu yɛrɛ kɔni ma gɛlɛya kɔni sɔrɔ a la nka a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni bana b'olu la ni o dɔ ye tension ye fo ka taa se bana wɛrɛ ma ko nin réseau ninnu kɔni walima antenne ninnu a bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye ka se olu ma bari ka d'a kan k'a bɛ gazi min bɔ o ni kɛnɛya kɔni tɛ taa fankelen yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ u y'a faamu nin waati in na ayiwa mɛ ko kuma dɔw la yɛrɛ kɔni i sigilen i ka so kɔnɔ i bɛ mankan de mɛn ka bɔ antenne yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye samiya yɛrɛ kɔni waati ye i b'a ye ko waati tɛmɛlen olu yɛrɛ ka yɔrɔ la min bɛ tali kɛ ni antenne in na k'a y'i kun sulu ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ka so yɛrɛ kɔni ma olu kɔni siranna nka ala ko tiɲɛ a ma bi olu yɛrɛ kɔni kan ayiwa a ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ ka fara a ka kuma ninnu kan a ko n'i ye nin installation nasuguya ninnu ye n'o bɛ tali kɛ antenne yɛrɛ kɔni na ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu baara nasuguya ninnu jateminɛw kɔni na ninnu man ka kɛ adamadenw yɛrɛ kɔni sera bari ka d'a kan siga foyi t'a la kɔlɔlɔ o kɔni o b'a la ka a bɔ antenne yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ fɛnɛ la a ko hali a baarakɛla minnu bɛ yen n'o olu taara k'u bɛ taa antennew labɛn olu bɛ yɛlɛnni min kɛ sanfɛ kuma dɔ la e de b'i ka ɲɛgɛn kɔnɔ wa olu b'u to sanfɛ ka se ka u ɲɛ sulu ka jigin e de ka i ka ɲɛgɛn kɔnɔ min ye kalanden ye Mamadu Isaka Jalo ayiwa ale kɔni y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na malidenw bɛ siran
ayiwa ale ni dɛsɛ o kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni antenne ninnu kɔni sigilen yalima i ka so kɛrɛfɛ walima dɔw yɛrɛ kɔni ka so olu sanfɛ nka i b'a ye k'a fɔ olu ma taa maa ɲininka maa min ni ayiwa ko don min na antenne ninnu bɛ sigi maa si den kelen ma ɲininka sigida yɛrɛ kɔni na olu balila ka min mɛn a yira k'a fɔ antenne de kɔni o nana sigi olu yɛrɛ kɔni ka so olu yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ nka bi a ye a ka siran ani a ka dusumakasi ka se ka o yira ka bɛn ni antenne ninnu kɔni sigilen u ka yɔrɔ la hali sɛbɛnnikɔrɔ ayiwa a kɛra o kelen ye kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ɲininkara olu y'a yira k'a fɔ ayiwa olu kɔni maa min ɲininkara ale y'a yira k'a fɔ nin baara ninnu kɔni ale yɛrɛ ka nali baara daminɛ kɛnɛyaso in na a y'a sɔrɔ min ye antenne kɔni ye a bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Malitel yɛrɛ kɔni ka antenne ye nka ale kɔni m'a kɛ jurunako ye bari ka d'a kan ale t'a ɲɛdɔn nka ni maaw ɲininkara maa minnu m'a ɲɛdɔn o de bɛ se ka ayiwa olu ɲɛ bɔ sira la yaasa kɔlɔlɔ min b'a la bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ se k'a dɔn cogoya min na parce que a sɛbɛnna Umaru Baru Sidibe ayiwa ni o ye Maliplim an y'a bɔ o kɔnɔna la ka bɔ Maliplim na i b'a fɔ laada don ni an bɛ bɔ an ka baro ninnu na nɔ an bɛ min ye kunnafoni dɔw ye ka se ka o di malidenw ma yaasa ka se ka kɛ bilasirali ye bi an bɛ taa fɔ Indonésie muso dɔ bɛ yen nɔ awa ale kɔni ye juru ta ka waati fɔ juru la n'o o sera ale bɛ juru in kɔni sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bɛ bɛn novembre kalo yɛrɛ kɔni tɛmɛlen ma ayiwa pi ni pa o kɛra juru kɔni a ma se ka sɔrɔ muso in yɛrɛ fɛ ka sara a nana b'o la a ko u ka waati d'a ma ni o bɛ bɛn décembre kalo min n'an b'o kɔnɔna yɛrɛ la ayiwa o tile 6 ma yaasa a ka se ka juru in kɔni sara i b'a ye yanni o cɛ muso a ye fɛɛrɛ jumɛn de sɔrɔ a ye a fɔ a denmuso in na ayiwa ale yɛrɛ kɔni b'i yɛrɛ kɛ su ye ka kɔrimugu k'o don a nun kɔnɔ denmuso u b'a foto ta min ye ka se k'a bila n'o ye réseaux sociaux yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook k'a yira ale ka juru ta b'a la ayiwa ko ale yɛrɛ kɔni banna accident dɔ senfɛ n'o kɛra pont dɔ kan olu yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ kɛrɛfɛ ayiwa nin baara ninnu kɔni kɛlen i b'a ye k'a fɔ a ma se ka to dugu la bari denmuso ale yɛrɛ kɔni ma se ka a mara a kɔnɔ ayiwa u tor'o la ka t'o la ba kɔni bɛ ka i yɛrɛ kɛ su ye k'a sɔrɔ ale ma sa nkalon don bari juru min b'a kana a dɛsɛra ka juru in de kɔni sara yaasa ka sira o kɔlɔlɔ n'o maloya ɲɛ ayiwa ale fɛnɛ kɔni y'i yɛrɛ kɛ su ye nka denmuso ayiwa ale kɔni da tilala la ale nana fɔ ayiwa diɲɛ maa ɲɛna ale ba kɔni ye nkalon tigɛ k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni sara bari ka d'a kan juru min b'a la a dɛsɛra ka o juru de kɔni sara nka min ye tiɲɛ ye ale ba a ma sa a bɛ balo la parce que an bɛ a datugu yan nɔ bi n'o o ye gafe kunnafoni ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Maimuna Tarawele ale de tun bɛ min ye ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn ka Adama Jalo o fara ale kan Sabalikaɲi Ture Kalu Ture min ye Umar Ture ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Sidiki Ture Salifu Tarawele ka fɛnɛ fo nin waati in na Dramani Drambe ale ni Gawusu Kalosi ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Umaru Maki Kan fo ka taa se min ye Usman Kan Aja Ture n yɛrɛ ka malamu ani n buramuso Tanti Jeanne an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an b'a fɔ a k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma sini nin waati kelen na